tanun be ɲɛsin aw kelen bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana o ma ka daminɛ tɛnɛn fo ka taga se sibiri ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye novembre kalo tile 6 ye san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛna bi minisiriso min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ baara ni baaradege koɲɛw olu ma u ka bolofara min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Observatoire National de l'Emploi et de la Formation olu ma kɔni y'u ka projet de programme ta ko 17nan ni ka o kɛ n'an ko ma ko session ordinaire du conseil d'administration a kɛra kunu novembre kalo tile 5 san 2024 a kɛra u dagayɔrɔ yɛrɛ la ni o ye ONEF kɔnɔna yɛrɛ ye Bakɔjikɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ baara ni baaradege koɲɛw olu ma ale tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la a kɔni ka kumaw kɔnɔna la a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin Observatoire National de l'Emploi et de la Formation cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a yir'u la fɛnɛ k'a fɔ ko a bɛ ladilikan min d'u ma o de ye u kana sɛgɛn dɛmɛbaga ɲini na u ka baara ale kɔnɔna la walasa ka se ka faamuyali caman ni ka o sɔrɔ u ka sigida in ale la sa aw ni ne an ka jɛ ka ONEF ɲɛma ale ka kɔrɔfɔw olu lamɛn ni o ye Abubakar Jalo ye. Bon min bɛ n bolo k'a fɔ komi a b'a kalama cogo min san laban ninnu na an bɛ an ka minnu b'an ka baara kɔlɔsi n'a bɛ fɔ o ma ko administrateur an b'o fara ɲɔgɔn kan an ye baara min kɛ san kɔnɔ k'o jaabiw yira u la ani an bɛ fɛ ka baara kura minnu boloda san kura nata kɔnɔ côté la an tun y'a da baara an k'an ka baara minnu kɛ ne y'a da a sigiyɔrɔma 100 o 100 an sera ka 92 kɛ donc ne kɔni bolo o ye belebeleba ye. Voilà, donc o kɛra ɲinan ta ye. Bon maintenant min ye san wɛrɛ fana ta ye an ye baara minnu boloda o musaka bɛ t'i jɔ miliyari 1 ani miliyɔn 600 la. Donc o fɛn na an yɛrɛ ka construction siège an ka baarakɛyɔrɔ kura o b'o la. Bon ka fara an kan ka activité minnu kɛ olu fana bolodalen b'o la. Donc n'i y'olu jateminɛ donc an kɔni ka laɲini ye min ye ka toujours ɲinini kɛ min bɛ se ka faamaw ani jamana ɲɛmɔgɔw bilasira pour que jamana bɛ taabolo minnu fɛ olu kan ka dɔn pour que baarako gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka wuli cogo min donc an ka baaraw ye donc o de kama an kɛlen bɛ ka ɲinini dɔ boloda o ɲinini bɛna bɔ camancɛla kalanw minnu bɛ camancɛla kalan kɛ n'olu tilala u ka baarako bɛ cogo di. Voilà, est-ce que vous pouvez sɔrɔ facilement, est-ce que vous avez sɔrɔ facilement gɛlɛya jumɛn bɛ yen donc an bɛna ɲinini kɛ k'olu fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ est-ce que olu fana filière dɔw bɛ yen est-ce que o filière ninnu baara sɔrɔ ka di u baara sɔrɔ man di donc ɲinini bɛna bɔ o bɛɛ kan donc n'o jaabiw sɔrɔla o bɛna kɛ sababu ye ka minnu bɛ mɔgɔw former o filière ninnu na ani jamana ɲɛmɔgɔw o hakilina d'u ma fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ pour que baarako gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ jeunes kan dɔ bɛ se ka b'o la. O kɔni ye an ka laɲiniba dɔw ye. Merci. An bɛ segin ka na an ka kunnafoniya ale kɔnɔna la a yirala maliyɛnden bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ ko bɛɛ kan ka i ka puce ni o y'i ka nɛgɛjuru sira tɛmɛsira ye sa ko ka ale bugunatigɛ kunnafoni in kɔni dira novembre kalo tile 5 san 2024 ko fo décembre kalo tile 15 san 2024 de bɛ maaw bolo bɛɛ lajɛlen ka taa i ka puce ni ka ale bugunatigɛ i tɔgɔ la puce ninnu yɛrɛ kɔni ale bɛ bugunatigɛ ni carte nina de ye sɛbɛnfura min bɛ o la a bɛ tɛmɛ ni o de fɛn min ye AMRTP maaw ye olu kɔni sɛbɛnfura ni ka ale cari ka kunnafoniya ni ka o jɛnsɛn fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka taa i ka carte ni o y'i ka puce ye ka taa a bugunatigɛ ni ka o kɛ ka wa fɛnɛ ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan fɛnɛ ka fɔ ko maa o maa bɛ yen nɔ maa kelen o kelen puce 3 o de bɛ se ka kɛ maa kelen o tɔgɔ la o kuma la ko maa o maa bɛ yen sa e ma taga i ka puce ni ka ale bugunatigɛ i tɔgɔ la sa a bɛ na tigɛ ni ka a minɛ i la o kɔnɔna la kabi kunnafoniya jɛnsɛnna wagati min na bɛɛ lajɛlen ma caman kɔni wulila ni ka i kunda agencew kɔni ka ni ka taga u ka pucew kɔni k'u bɛ taa ka taa a bugunatigɛ ni ka o kɛ o kɔni jama de fanga ka bon kosɛbɛ wa baara yɛrɛ fɛnɛ ale ka suma maa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu bɛ k'u ta kɛ nɛgɛjuru sira ale fɛ.
sagasogo basogo misisugo ka taga se sɛbu olu kɔni ma o tɔni 55 o de kɔni minɛna conteneur 9 o kɔnɔna la ni a bɔra kɔgɔjikana o la segu douane ma o kɔni y'u tɛgɛ da ni conteneur ale kan novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 douane ɲɛmaa ka fɔla sa ko ni fɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɔyɔrɔ kɔni o ma se k'a lakodɔn ka sababuya kɛ a minɛna maa minnu na olu yɛrɛ kɔni bolilen don kabi joué kalo tile 11 san 2024 Dr Umar Mariko ni ale ye politiki maa ye an ka jamana o kɔnɔna la ni a bɔlen don an ka jamana kɔnɔna la ni wagati in na ale kɔni ka bugunatigɛ sɛbɛn n'an ko ma ko passeport a ka kan ka o lakuraya Faransi jamana o kɔnɔna la kabi avril kalo san 2022 ni dɔgɔtɔrɔ in yɛrɛ kɔni sa ale y'a yira k'a fɔ ko a ka bugunatigɛ sɛbɛn kɔni a kan ka musaka sara a o kɔni bɛɛ lajɛlen sara walasa a bɛ se ka bugunatigɛ sɛbɛn ni ka o sɔrɔ cogoya min na dɔgɔkun kɔfɛ a taara ni ka taa lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ka bugunatigɛ sɛbɛn kɔni o bɔra a yirala k'a fɔ ko a bɛ makɔnɔni sira o kan ko a kɔni tɛ Faransi ka bolo kan nka a bɛ an ka faba de ka bolo kan ni o ye Bamakɔ kɔnɔna ye Dr Umar Mariko a ye weleweda kɛ ni ka ɲɛsin an ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma k'a k'a lajɛ ka se ka ale ka passeport kɔni o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na k'a k'a lajɛ ale ka passeport kɔni o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Dr Umar Mariko kabi avril kalo san 2022 ale kɔni bɔra an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ k'a sababuya kɛ ani fangatigilamɔgɔw kɔni olu tun bɛ ɲɔgɔn na a welela décembre kalo san 2021 k'a fɔ ko a kɔni ye nenni kɛ foroba nenni ni ka o kɛ ka ɲɛsin an ka minisiri ɲɛmaa ma ni o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Dr Umar Mariko yɛrɛ kɔni ale bɔra an ka jamana o kɔnɔna la kabi avril kalo san 2022 o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ani fangatigilamɔgɔw kɔni olu tun bɛ ɲɔgɔn na a ka kumafɔw olu sira fɛ u ye wele kɔni ni ka ɲɛsin a ma san 2021 ko a ye foroba nenni kɔni ni ka o ta ka ɲɛsin an ka minisiri ɲɛmaa ma ni o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye o kɔfɛ sa a ye o kaso kɛ a tɛmɛn'o la sa a kɔni bɔra an ka jamana kɔnɔ ni ka taa Faransi jamana o kɔnɔna la ni wasaden kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ale talen kɔni ni parti sadi fana kɔni o ɲɛmaa don halisa kiiri tigilamɔgɔw kɔni olu kɔni bolo bɛ a kan na an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a bɛ tile 11 bɔ bi fɛn min ye tasuma kɔni o de donnen don kungo kɔnɔna o la ni o ye bagangɛnnaw ka yɔrɔ ye dugu min na sa min bɛ wele ko bara ale bɛ an sɔngo o lamini na ka taa se awsa fulani fɛnɛ ale bɛ gabero lamini fɛnɛ o la ni duguma ninnu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ olu jɔrɔlen don kosɛbɛ k'a sababuya kɛ tasuma sisi yɛrɛ kɔni o de bɛ ka bonya don o don ka taga a fɛ a bɛ tile 11 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min ye tasuma ye ale de kɔni donnen don kungo kɔnɔnaw olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa fɛn min ye bagangɛnnaw olu ka yɔrɔ yɛrɛ ye baara dugu o la baara ale bɛ an sɔngo o lamini na awsa fulani ale bɛ gabero o fɛnɛ lamini na dugulamaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ k'a sababuya kɛ tasuma sisi yɛrɛ kɔni ale fanga de bɛ ka bonya kosɛbɛ ka taga a fɛ fo ka taga kɛ sankolo yɛrɛ kɔni ale bɛ fin fɛn min ye bagangɛnnaw ye olu yɛrɛ fɛnɛ kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ u ka baganw yɛrɛ kɔni na tasuma in kana walankata kosɛbɛ ka se u ma u ye weleda kɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma ko ka dɛmɛ d'u ma walasa u ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la an bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ taa Burkina Fasokaw ka jamana o kɔnɔna la u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye kapitɛni Ibrahima Traoré ye ale kɔni ye u ka finitigilaka ofisiye caman ni ka olu kɔni gɛn ka bɔ baara la u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Paul Henri Sandaogo Daminba ye ale fɛnɛ kɔni bɛɛ ni maa gɛnta ninnu olu fɛ u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa a ye bolonɔbila sɛbɛn ni ka o kɛ octobre kalo tile 30 san 2024 maa o maa kɔni bɛ nin finitigilaka ninnu na ko olu gɛnna u kɔni ye janfa cɛjugu ni ka o de ta kɔni ka ɲɛsin finitigilaka tɔw olu ma an bɛ taa cadikaw olu fɛ yen nɔ kabi Idrissa Déby ale denkɛ ni ale kɔni nana fanga la ni ale sigira jamana ɲɛmaaya la kokura cadikaw olu fɛ yen nɔ a kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ani maaw kɔni ka se ka bolodiɲɔgɔnmaya ni ka o kɛ o bolodiɲɔgɔnmaya yɛrɛ kɔni sira o kɔnɔna la sa
o bolo ni ngoma yɛrɛ kɔni sira kɔnɔna la jamana bɛ ni ale bɛ wele ko Hongrie olu kɔni y'u bolo bɔ a nɔfɛ an'olu kɔni ye baara kɔni ni ka o daminɛ ka kɛ ni Chadi ni Hongrie ka bolo ni ɲɔgɔnmaya kɔni sinsinni ye u ka jamana o kɔni kɔnɔna la sa octobre kalo tile 22 san 2024 lieutenant colonel la Hongrie Imre Vegas ale kɔni ye u ka attaché min ni a bɛ jamana o kɔnɔna la ni a kɔni nana bɔ ɲɔgɔn ye ka o kɛ ale kɔni suri kɔni yera u ka hôtel dɔ kɔni o kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ kɔni ko fɛn min ye Hongrie ka gouvernement kɔni ye olu kɔni ma kuma gɛlɛman kɔni fɔ nin cɛ in kɔni ka saya la ni wagati in na maaw yɛrɛ kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ a tɛna fiɲɛ bila ni jamana fila ka bolo ɲɔgɔnmaya o la lieutenant colonel Imre ale nana Chad jamana kɔnɔna la dɔgɔkun damadama kɔnɔna min ni a tun nalen don lakɔlɔsili o la baara bolo o sira ma Chadiens fɛ yen nɔ o siratigɛ la sa octobre kalo tile 29 fɛn min ye Chad jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ni ka olu dayɛlɛ walasa a ka se ka dɔn ni cɛba in yɛrɛ kɔni ale sara cogoya min na faransikaw ka lasigiden u ye wele kɔni fɛnɛ lase ale ma ni o ye tuma ye ni waati na gɛlɛya kɔni bɛ Russie ale ni puissance occidentale maaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ u ka ministre min bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Sergei Lavrov ye ale kɔni ye kangarida kɛ ni ka ɲɛsin OTAN maaw olu ma k'a yir'u la ka fɔ ko n'u ye waliyajugu ta ka ɲɛsin olu ka jamana o kɔni ma u bɛ u ta sara u la fo ka taa kɛ tasara kojugu yɛrɛ kɔni o ye k'olu kɔni bɛ se ka waliya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka u ka lakana ka o sinsin ka kunnafoni datuguni Faransi jamana ye Emmanuel Macron ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin l'Amerikaw ka jamana ɲɛmaa kura ma ni o ye Donald Trump ye k'a yira k'a fɔ ko Donald Trump kɔni ale n'a ye san 4 ni ka o baaraw ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko kɔni u bɛna segin ka baara kuraw ni ka olu fɛnɛ kɔni daminɛ ɲɔgɔn fɛ bɛn ale ni kelenya o sira fɛ Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelenkɛla bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan